Balimao Anyakuma, très très urgent et très très bonne nouvelle, Mali et Burkina Faso et Niger. Voici les révélations. Ah, Dieu merci. Aujourd'hui, c'est dimanche 12 mars 2023. Maliens, quand il y a une bonne nouvelle, les soldats maliens et les soldats burkinabés sont en train de faire des opérations aéroterrestres. Maliens, Mali Strassou et Burkina Strassou. Et puis la zone des 3 frontières. Les terroristes là, ils sont éparpillés partout. Des centaines de terroristes sont tués. Maliens, oui, bonne nouvelle. La deuxième bonne nouvelle, Général Gamou, ani Gatsia Moye Wuli Kajoke, Moroka Sarani Femunu Shanakuno, du Otiguma. Awa Burkina Fanaboraka, Aradar Kropraso. Niger présent, Ayaka chef d'état-major Blakana Malila Munke. Au moins, te mettre Tenani Tarataka. Francis de Flek à Tidem Blakata. Comme on a pas Niger présent a essayé Kabe Gere Assimina. Kabe Gere Assimina. Agno information de soro 600. Donc Maliens, qu'on a bêta ambitieux. Agno information soro. Donc 600 ambe information ton noya samno. Ta fo onyena information la bambeno. Burkina Boraka radar de soro samno. Voici le radar. Avec fond de ma radar 59 N6 TE. Ni radari ni bese ka terrorisme ka communication ka broué quoi. Avec terrorisme ka communication broué en même temps. Ni fin fait que sans fait. Bara folo français kumbe ta avion ta kata terrorisme ta katu bla euro là. Awa ni ko kibe koko ke samro ni aradari ndiye. Awa Burkina Faso kande so ni bravo au président Ibrahim Traoré. Oh, Niger président de Chidem Blakana Kalebe Fani Malika Barake. Ou ma be Macron yaka sorasi nyamogo bebo ku be Blakana Niger président voir. Kakangara la Niger président. En même temps aussi Niger sorasi nyamogo fefebe non. Francis sorasi nyamogo be. Ko Amérique ministre des Affaires étrangères secrétaire d'État Anthony Blinken. Ko fanabe na le tuguni. Ko Amérique président Mousso fanabe na le Niger tuguni. Ah, quelle est de donc, c'est la guerre géopolitique qui commence maintenant. Donc, faisons beaucoup attention. Nous information nous sera rapidement. Nous détails di Auma. Quand la fangena, ko ambe général Gamou fou. Général Gamou ye baranima bamuke. Ambe bo ambali fou. Malion et nouvelle fois du meunier. Mali Strassou ni Burkina Strassou be keleme ka tikeli nyoma de ke. Ou be ka aéroport aéroterrestre de ke. Bi dimanche 16 et bi dimanche 12 mars 2023. Ambe Mali Strassou fo, ambe Burkina Strassou fo. Avion char combat on y fait un bête de Woulembe, ani avion de chasse, ani drone à bête de Woulembe. Donc on dit bravo aux deux armées. Ou be ka terrorisou fara. Awa Niger frontière ni fona, ou be ka ta terrorisou kan fambe. Burkina ere exploit badike. Burkina oro chamambe no, ou attaque ke. Terrorisou ere essayer ko bet la ka segin tukuni ko kana Burkina attaquer tukuni. Non. Kaya par exemple ou be ka terrorisme découverte ke aradar sur la dro terrorisme nous dogo yoro ou be bo nous farango ngam fen ke ou be bo ou ira djembe bouyi. Donc vraiment on dit bravo. Que plusieurs complices des terroristes ont été démasqués à Kaya au Bakara Tokoni. Ko Kaya ko Kenedougou attaque à Ndorola, témoignage de messieurs Joré, ils sont venus tester, ils ont été testés, aucun survivant des terroristes. Terrorisme il a ben choco kana Burkina Strassou ba faraoku. Terrorisme il a ben choco kana Mali Strassou fana ba faraoku. On dit bravo aux soldats burkinabés. L'armée burkinabé est en train de faire des exploits. Vraiment, nous sommes fiers du président Assimi Goïta, nous sommes fiers du président Ibrahim Traoré. Voilà des exploits vraiment qu'on est en train de vous expliquer. Donc, on retrouve maintenant fait la Malion. Amena Agno Fanango Aradara ni moufleni. Bon, Niger, le fait que Burkina les Aradari soro, avec fois les Aradari mako 59 N6 TE, ni Aradari, ni Torosu koko alo doro Aradari mise ka broué, ni Torosu faragon adoro Aradari mise ka Torosu roida. Donc voilà un radar très puissant. Donc en mot de voyana, avaka président demain, vraiment baro taboulo kay. Au retour de fait la Malion, amena do sujet kuluba era de konana. Et Malion ko Bazoum, ko Macron de flek ka Chide Blaka bof Franci, ka kanar da Bazoum ye, ko muna ko be grand Mali la. Malien chamambe bo, Bazoum nana, abe fait ka Mali armée espionné de, angana dala, be mounya fo ngena. Quelle est une boka binde? Quelle est fleni? Quelle est que faire là?
bon, on va kodo jatiminen ke. Abina fo bizarrement, Niger surasi munu fagara, abina fo Mali be kodo kalamala, ou peut-être à travers la Russie, information de dira Bazoumma, ka foko farasi de et Niger surasi munu faga. Donc, Niger surasi muna Bazoum be ka gere Assimi yerena. Bien dimanche 12 mars 2023, ne se goutouara men au secret fo onyenabi. Bazoum be ka gere Malila parce que Bazoum ka surasi Niger présent. Aga surasi nyamogo fen be keleke yorola ou chiko koute farasi fait. Mais c'est comment je répète encore. Niger surasi nyamogo fen be a chite farasi fait bi. Ou faranyo nga kata fo Bazoum nyena. Koute farasi fait bi. Koute farasi fait chimi. Konou ka président me fere ke farasi kataka. Ou be konou ni Mali de be barake nyoko fait. Parce que aw bi se ka famia chogo jume. Niger dugu kunturu. Terrorisme beta dugu kunturu ta ki siki. Ou te bombo fraka ngata Niger. Ou te fait ka Niger perdu. Bon, Bazoum be fait ka i chouni farasi de. O Malien do et farasi fle ka Bazoum na modoya. Bon, chama fana na obora ka Bazoum frappé ta jola. Anana kana be ba aw ba do. Est-ce que aw no me ka point est-ce que aw ba do mo me Bazoum ne Assimi che. Aw to do. Anga ministre Abdoulaye Diop kunte Nigeria. Atete me 2 semaines ga won Abdoulaye Diop kumbe Niger. Aw ba do atara chimina ya. C'est-à-dire, il y a les querelles. Atina foko sokono kala donne yene neni nte ya fi made figana ni kede oni politique kala te kele de jamana ka intérêt kele oni kare kono kala nun te kele de donc mo fo chama go roni famia Poutine fleni et trigi président de la Poutine nga avion do boka bindu kuma kaka sura soufa mais bi mu te gani le menoma nte ina foko sokono kala de me fa ka famia di Assimi ni ay Assimi be ko reçoit Assimi ba do mumbe Niger président ba do mumbe Francis Somine be fona ou be jatimine la ou somele be naka so kuma do ma teme Niger président ni Assimi che ou be ko ou jatikele no hakili masi bon Niger surasi cité Francis fait bi obise ka foma choko jume ali terrorisme no men Niger ambe ko information fana me ko peut-être Bazoum be fait ka autorisation de di Assimi ma na Assimi be se ka tu ou bunte ko Niger parce que bon Niger be kana Mali attaquer bon Niger surasi ko be tu kamandron ou be klaka ou armée ka Niger surasi ou fa bon Niger surasi mun fana fagara surasi kemeni ko mun fagara ko sayna donné bebe ga ira ka foko farasi li ba ko ko fe bon o be mangom be Niger bi o ye Niger surasi re tege farasi era la farasi kuma kan tege ni kele le ka on fi kata zone de Tessit là la zone des 3 frontières non akliba la salo wakati de la président Assimi opération doké kata terrorisme ire faso no e Tessit ku punte ku be éliminer ku ga marfa bosula 100 ans français ku me kule dongo do comme ko cité c'est terrorisme la orla ou be Allemagne wole ou be Tchèque wole ou be die duguba be wole ko kana oru deme ko kata oro kele oké castro mor foi poutre donc a fo onyena ni be ku e bloku di bon ka France to mal la tuguni France kunte so anga marfa c'est kelen ci terrorisme la nous be yala la kare ko nawla o terrorisme kelen metla ki fa kinina ka goronto o duguje ka marfa ta ka tanga duguci ube ko kelen de ke Niger talema goni korodi Niger talema otage de la France ni otango en même moment ba fo président Simina ka aklito ayer la de imaye CEDEAO mo yu ka force anti coup d'état ou ya activer l'amne déjà ou mo flo koutisi si ça autant de be ki dugu CEDEAO ko si ça donc Assimi bi aklito yer la o conseil sun ne aradar inflani kan aradar to Mali bulu flo français kumbi dugu ka damarfata ka di terrorisme mais depuis ni aradar dona Mali kono français jikila tekara boninte Niger bulu ni aradar mu fle ni te Niger bulu ni aradar inte Niger bulu o era nyamala ni aradar te Niger bulu donc ni aradar inflani ni i avion ta dro kibena kodo ke malla dro ni aradar di filmer bon ni aradar bi se ka Mali filmer ab se ka Niger côté do filmer bon ni aradar ni Assimi kelbe ka ni aradar me Mali bola me Burkina Faso bulu imay capitaine ya soro dro capitaine Ibrahim Traoré ni aradar soro dro terrorisme fe be Niger e fe ka Burkina be ga yere ngini bi bon ni te Niger bulu armanya na ma tu bulu ou a duralen tifara o ka taga terrorisme tara Niger dugu kele mo gena bo dugu la keti sigi ba te shula ka marfa ci terrorisme la nu ya ke dro ou be problème so ko droit de l'homme krikara bo France be tiga dugu la kata ni mana ko de ke Assimi ne ko bana capitaine Ibrahim Traoré franco ko bana Niger fana be ka yere ngini Niger se cherche o na fana bo ka Niger ne nu ndamne be ka mu fa yana Bazoum yere ngini to do ne Niger président yere ngini to do ne ate kana kamena Mali fengede
le fait même que aya ka sorasi ɲamɔgɔ bila kana Mali kɔnɔ o digilen do français la digilen do américain na u bɛɛ bɛ kula bɛɛ ko bɛ taa Niger hali Amérique président muso kan ka taa Niger ni semaine in kɔnɔna na Amérique kan ka délégation dɔ bila ka taa Niger français ka délégation bɛ déjà parce que u tɛ fɛ Irisiw ka taga Niger problème bɛɛ de filaw ɲɛkɔrɔ donc ni Bazoum nana yɛrɛ kalifa aw t'a dɔn mun bɛ Bazoum ni Assimi cɛ n'i y'a ye Assimi bɛ k'u reçoit e m'a ye hali an ka armée mɔgɔw ye fɛn Niger armée mɔgɔw k'u ɲɛmɔgɔ k'u reçoit fo Mali armée ka fɛngɛ yɔrɔ la k'u bɛna ba Mali yɛrɛ y'a annoncé k'u ni Niger bɛna baara kɛ donc défensive problème de don parce que Facebook ka bɛɛ kɛra géopolitologue de bɛɛ bɛ bɔ ka kuma i kun fɛ k'a fɔ ɲɛna n'i y'an ka armée dalen ye k'u ni ninnu ka kuma fɔ u ni Niger cɛ aw t'a dɔn mun b'a jukɔrɔ a bɛ mun ye ani mun bɛ ji jukɔrɔ o tɛ kelen ye n b'aw la dɔnniya k'aw b'o la awa Niger tɛ kana k'a b'an espionner dɛ Niger yɛrɛ ɲinitɔ de don Niger sɔrɔsiw yɛrɛ de tɛ Faransi fɛ pewu u ko k'u bɛ Mali bɛ ka mun kɛ ko f'olu k'o de kɛ donc kuma secret de fɔlen filɛ aw ɲɛna bi ala sago aw sago donc o de kun don an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se donc an ka restons vigilants an b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna voilà an y'a bɛ vidéo in na dɛ voilà donc on dit bravo au Gatsia bravo au général Gamou o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ban la an y'o information sɔrɔ kunun terroristes taara ka taga mɔgɔw ka misiw suɲɛ général Gamou ka mɔgɔw wulila ka tugu kama k'u bunte ka minɛ u la bi tuguni u wulila k'u b'a kɛ dɔrɔn Gatsia et MSA u wulila ka taa o mɔgɔ kelen kama on dit bravo à Gatsia bravo au MSA vraiment donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka ban la an bɛna don nouvelle Faransi Maliens a ye tɛgɛrɛ fɔ Segukaw aw ka dugawu minɛna Bamakokaw ka dugawu minɛna Faransi de wulila ka France 24 de taara terroriste ɲɛmɔgɔba min bɛ Algérie ka taga interview kɛ o kun Faransi ka den dɔw bɔra k'olu jigira tigɛra k'olu t'a dɔn k'olu ka jamana ɲɛmɔgɔw olu ka télévision so mɔgɔw de ka wuli ka taga terroriste ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ɲini ko ça veut dire ko ja Mali bɛ ka prévu ko min fɔ Faransi ko la ko Faransi de bɛ terroriste dilan k'awa k'olu dara la Faransi ka den dɔ de bɔra ka nin kuma fɔ Maliens n bɛna a tigi kumakan k'a la a vidéo filɛ n bɛna a vidéo k'a la aw n'an bɛ jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ un citoyen français a bɛ ka bɔ a bɛ ka jigin a yɛrɛ ka jamana kan ko walayi k'ale maloyara faransɛya la k'ale maloyara k'a fɔ k'ale ye français k'ale maloyara quoi donc a vidéo filɛ Maliens an ka jɛ an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. La chaîne France 24 fait-elle l'apologie du terrorisme? C'est une question qu'on pourrait se poser et qui est d'autant plus inquiétante que France 24 appartient à l'État français. On voit ici cette info qui dit que le chef d'AQMI, donc Al-Qaïda au Maghreb islamique, Abou Obeida Youssef Al-Anabi, répond à 17 questions de France 24. Et ça, clairement, c'est laisser la parole, donner la parole à une organisation terroriste qui agit dans le Nord Mali et en Algérie, chez nos frères algériens, tous les jours. Et ces gens-là, on leur donne la parole sur une chaîne qui appartient à l'État français. Et le ton de cette interview est dégueulasse. L'État français donne la parole à des terroristes. Il faut quand même se rendre compte qu'on voit ici un article qui dit de manière très neutre, c'est une intervention rarissime. L'émir d'Al-Qaïda au Maghreb islamique a accepté de répondre aux questions de Wali. Mais quel émir? Le terroriste, le chef des terroristes, un salopard de première catégorie. Et ce mec-là, l'émir a accepté, c'est rarissime. Mais qui a écrit cet article? Et le pire, c'est la suite. Mais ici, vétéran du djihad, c'est un haut cadre de l'organisation, personnalité médiatique. Il a succédé à Abdelmalek Droutel. Non mais, c'est quoi? C'est une success story? Ce mec-là, c'est qui? C'est Bill Gates, en fait? Non mais, franchement, l'État français, qu'est-ce qui vous arrive, là? Et évidemment, El Watan l'a souligné, la propagande terroriste relayée par la chaîne publique France 24. Bon, on a AQMI qui est en train de menacer l'Algérie, qui est en train de menacer le Mali, directement sur une chaîne française. Et ça ne choque personne. Bah, franchement, en tant que Français, moi j'ai honte de ce genre de manipulation. Ça veut dire quoi? On est en train de les inciter à déstabiliser l'Algérie? C'est ça qui se passe derrière? Non, parce qu'on pourrait vraiment se poser la question là. Maintenant, je vous propose un petit exercice intellectuel. On va faire l'inverse. Imaginons que l'Algérie ait donné la parole à l'État islamique après avoir attaqué Charlie Hebdo. En donnant la parole à un type qui expliquerait que Charlie Hebdo a dépassé les limites, blablabla, et que donc c'est une juste conséquence des caricatures de Charlie Hebdo. Comment on aurait réagi en France? Assez mal, non? On l'aurait mal pris. Ben, qu'est-ce qu'on est en train de faire là? On n'a pas honte? Bon, voilà ce qui se passe. Donc, France, il est mon cœur, France, il de l'étanto. Ne m'a fait un France, il était à Dougoula, Kabeta France, il était à Dougouchi de la France, il était Dougoujola, ou France, Dougouchi là.
Bon, ni Algérie de kun keleme kanika ima chere mangame. Ni Algérie de kun keleme katara ni kesi sa France kumba foko Algérie kumanko ke ko parce que ko Charlie Hebdo fa. Terrorisme mu me kan fana mbaw fa. France 24 de betaka interview ke olu kuna. Je maro France 24 yam fa. Terrorisme mu yam fa kan baw fa. France 24 de betaka interview ko kuna. Awa interview fana video interview video fana flede. Mena video daminen don kala aw nangala je ñoko fe. D'abord, nous avons choisi de ne passer qu'un seul extrait de cet échange, un extrait qui fait office de preuve. On écoute. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, فهذه أجوبة على ما تفضلتم به من أسئلة وأعتذر على التأخير الذي حصل وذلك لدواعي أمنية وظروف خاصة. Voilà, il confirme qu'il répond à vos questions. Wassim, d'abord un mot sur l'obtention de cet échange. Il a fallu être très patient. Très patient, c'est un an de tractation, j'ai envie de dire. Donc depuis le moment où j'ai formulé le souhait d'envoyer des questions, pour qu'il accepte de répondre aux questions et pour mettre les conditions de cet échange. Ayara terroriste nyamo isa beka kuma. Ko asona kanu be kuma. Bo France bu yorodo, fu betara question poser terroriste ku. Nin terroriste admi, ni le beka algérien fara, avec un malien fara, algérien le fana do. Ay recherche le no fambe. France de fla kata interview ko kuna bi. Terrorisme ne mo famu ba fara. Ou te terrorisme fara de. Ay non. Ou ben négocier nous yedi. Awa nous et terrorisme emaye oda toni mali kuntembe. France kumbe munga malla ka bu aklima. Ema on ni force takubai. On a une force takubai muna parce que France kumbe fa kan takubadi. France kuya mali sanu ni mali waru ka be, c'est-à-dire ka be utai. Ka mali sanu Mali je m'excuse, Mali gazi, Mali ressources mun boli madame no e pétrole ni gazi ni uranium ni de. France no be tereme déjà ka ban peu. Mali on ko kumbe dugu kono de. France mun klara tereme la koy. Ima fobu daga la fio bolo. Ube yoro. Ima ga France de ba fo era le kanga e ga faire ça. Et taïka pétrolier, et taïka samuni, mais était prix fixé de. France de bena finako ale ba sani prix la. Awa ni ma sondrobe coup d'état kila. Et ma président qui m'a affirmé le aussi, c'est là comment. Ou me veut plan de Kem Malila. Awa France de ballot en Tchouanila. Mais qu'à tirer des foyena. Voilà pourquoi je sais qu'à Fokan Bora Sama ou Flancheri. Mais qu'à tirer des foyena Walai. Donc on doit dire bravo au peuple malien, au peuple burkinabé, Ali Biangan Tchessri. Si la France quitte, nous serons indépendants. Et nous allons même accueillir des immigrés français. Je vous dis ça, dans 20 ans, dans sera Ketchoula. Le Mali et le Burkina. Parce qu'il y a un bon travail de l'économie. On a du boulot à faire. On a du travail à faire. On a reculé de Billah Ambora Sama Ouro Flancheri. Et pire encore, Français ont gagné un terrorisme blanc. Français ont été sur diacono armée malienne qui s'est terrorisme là. Contre droit de l'homme. Et les terroristes, avec un draga sans soula. Beba don terrorisme de même côté Sama. Français ont gagné un loi bes qui m'a dit comment. Ni terrorisme marfa taka chela ete kise chala ana to de ko terrorisme a jamu terrorisme abe yala ere ba ko terrorisme do et se ka marfa chola bon o terrorisme kele beta draga san ki fa ka goroto ka tla ka tanga dugu jeni France te fa o de France kumbe ko de kanfi ni avion fra ta ki beta terrorisme bombardé ni France ma so ba ko no ko ebe ka muye ko te terrorisme voilà pourquoi ani aradar mun so aradar ina ndebe e ba nya aradar so ma jawu ima nyara so amaja France amaja Amérique amaja aussi parce que aradari ba to abe terrorisme yorodon ni aradari na be Burkina ni Mali bolo bi ni ma to terrorisme na do mena ni ngolo ambayi parce que u ngele me ka anya da bridi u te so anga marfa grima unsan u ba foko ko beto olubulu anga na foiso anga to an fa o ka fa amba o ka fa oluko ka dugu balo oluka sara ngera saraka de olubulu 600 quoi c'était ça les problèmes donc on voit ça ma vous refléter donc anga tege ni nyoma Anga Mali sauvé, Anga Burkina sauvé. C'est le seul conseil que je donne à tout le monde. Moi, je suis très content aujourd'hui parce que France est gagnant. Mais Ali Biangani la Baratobi. Donc, vraiment, il y a un vidéo là. Et Anga Karamogo Ba, na toko Shérif Cheikh Tiami Aïdara. Mais c'est que comment il Anga Karamogo Dobe no ko Shérif Cheikh Tiami Aïdara. Kabako Furatigi. Furudimi bila, Kononimi bila, Erendimi bila, Diabeti bila. Né Shérif Cheikh Tiamé Aïdara Tabako Fura Taïka Banabe Peu, aga numéro 78 03 Shérif Cheikh Tiamé Aïdara, vraiment ka Fura Kain. Malian, Ambe Ousmane Shérif Maran Aïdara Fo, Ambe Bouye Aïdara Fo, Ambe Mayou Ouattara Fo,
awa ambe Mali karamgo Sego la sanakali Segu kwa belebele ambi fo depuis Segu ambe Mali chrétien Mali Soma Mali Dosso Mali Mogo Bela Djelia ambe kambulu di manga Mali sauvé. C'est le seul pays qui nous reste ambe kambulu di nyoma o de kundo yana ngabo orla ametlaka ambalma muso dobe non voilà ambalma muso dobe nako Adama Samaki aka événement menake dimanche nata kunyogo no chini kunyogo le 19 aka événement ba do menake stade 26 mars la dimanche do no be ben marsi kalo le tan konontoma neke kanya tan malien beka nyogo sur un jeune malien un drapeau bela jelinga taka anganga jamana ka yerema horonya ira vraiment anga wuli anga chesri malien en de taille awa en de biseka malien sauver bi donc ko nyafo malien bela gena un jeune malien un drapeau bela jelinga wuli ki chesri anga taka artisu be kay no mo su be kay artisu be kay chatri bolo be kay no ambal muso Adama Samaki a defaya a parrainer mo ngolo oye Moussa Atayere le ministre de la jeunesse vraiment ambali fo aller de kera parrainer ambal muso Adama Samaki aller de alegria présidentielle donc o de kundo malien o akambe